I jɔte ne bɛna fani yɛlɛma. Hai, I bɛ mun de kɛla ten sa? Ne bɛ fini yɛlɛmana kɛ. Ne ni Roger ka kan ka ɲɔgɔn ye. A filɛ, ne e nɔ na ne tun bɛna taa so ka kalan kɛ. Sabali, kɔlɔsili kɛ ni mɔgɔ tɛ yen. Ayiwa, Roger de natɔ tɛ nin ye ni sunguru kura dɔ ye wa? I ko jɔn? Roger. N'i minɛ ne bɛ na sisan. Roger. Taka boy sa. Ai jota, Roger. Ni sunguru ye jɔn de ye? A jaabi. A fɔ yɛrɛ ko I bɛ ne de fɛ. A filɛ. E ni ne ka ko tɛ sɛbɛ ko ye. Y'a mɛn? Ni sunguru de ko ka di ne ye. Sabali. K'o faamu cogo la. Hɛrɛ kɛ ne ye. Kana ne ɲaguma tuguni. I y'a faamu? N'a y'a sa jarabi. E de ko ka di ne ye. E de ye ne ka jarabi ye. Ayi, mun de bɛ I la? Roger mun de fɔ ye ani bɛ kasi la? Roger ye ne janfa. A ko a bɛ sunguru dɔn de fɛ ka tɛmɛ ne kan. Ne lamɛn kosɛbɛ baden. A ma kan ko an ye an dusu bɛɛ bila cɛw kan. U bɛɛ ye fa kelen ba kelen. Nin bɛɛ de kosɔn ne ye ne ka ɲɛnamaya di Yesu ma. Ka fara o kan ne bɛ n sɛbɛ don kalan na. I fo kana kasi. An ka taa. Roger sɔnna ka nin kɛ ne la ka ne janfa. Ni nin mana jara I ye ani b'a fɛ ka kibaruya sɔrɔ I bɛ se k'an wele. An ka nɛgɛjuru filɛ nin ye